إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا اما بعد عباد الله قال تعالى في كتابه العظيم ولقد كتبنا في جبور من بعد ذكر أن الأرض يريسها عبادي الصالحون وقال تعالى قال موسى لقومه أستعين بالله واصبروا إن الأرض لله يعيشها يورثها إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين وقال تعالى وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم لهم دينهم الذي ارتدى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني ولا يشركون بي شيئا an bɛ ala tanu an b'a yafa deli an bɛ a ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma n'an ka baara jugu ni ala ye jɔn min kanda o de ye kandabaga ye ni ala ye jɔn min fili kandabaga tɛ sɔrɔ la an bɛ seereya maa si tɛ min ni bato tiɲɛlama ka kan ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la an bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn don ala ka ciden don kisi ni nɛɛma b'a kan a n'a ka dunkɛw a n'a ka sebaw ala k'u kisi kisi min ka ca kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ ala ka jɔnw ala y'a fɔ a ka kitabuba in kɔnɔ ko ale ala y'a sɛbɛn kitabu jigilenw kɔnɔ a tawuretaw a inzila sufi ibrahima sufi musa a jaburaw a kuranɛw ko ale ala y'a sɛbɛn kitabu jigilenw kɔnɔ a kɛlen kɔfɛ k'a sɛbɛn lahulimafujo la ko dugukolo ko ale ala b'a a tiɲɛ di a ka jɔn ɲumanw de ma balimaw sɛbɛnla kitabu jigilen bɛɛ la san'a ka sɛbɛn kitabu jigilenw na ala ko a y'a sɔrɔ ale y'a sɛbɛn lahulimafuju la ko ale ala bɛ dugukolo in tiɲɛ di a ka jɔn ɲumanw de ma aya wɛrɛ la ala y'an kibaruya ko musa ko a ka mɔgɔw ma ya qawmi asta'inu billahi wasbiru a ko n ka mɔgɔw a ko a ye dɛmɛ ɲini ala fɛ a ka sabali inna al arda lillahi yurishuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin a ko n ka mɔgɔ a ye dɛmɛ ɲini ala fɛ a ka sabali a k'a dɔn dugukolo ala de ta don a b'a tiɲɛ di a ka jɔnw ma a ka jɔn min y'a diya a diya a ka jɔnw na a b'a tiɲɛ di o ma ko labanko ɲuman a bɛ di ala ɲɛsiranyabagaw de ma aya wɛrɛ kɔnɔ ala ko ko ale ye lahidu ta mɔgɔw ye mɔgɔ minnu limaniyara aw la ka baara ɲumanw kɛ ko ale ala ye lahidu ta u ye ko a b'u kɛ nɔnabila ye dugukolo kan komi mɔgɔ minnu tɛmɛna olu ɲɛ u kɛra nɔnabila ye dugukolo kan cogo min ka dugukolo mara ko ale mɔgɔ mɔgɔ kɛra mumine ye i kɛra baara ɲumankɛla ye ko ale bɛ dugukolo ko a b'a nɔnabilaya a b'a di e fana ma ko a b'i ka diina fana manfantiya i ye ko ale jɛnna ni diina min ye ko siranya min b'u la fana a b'u ka siranya falen k'a kɛ hakilisigi ye k'u bɛ ale ala kelen pewu bato u tɛ foyi fara ale ala kan. Balimaw, nin ye ayaw ye, aya minnu ni Ala ye a yira an na ko dugukolo ye silamɛw de ta ye, dugukolo ye jɔn ɲumanw de ta ye. A nana hadisa sahalen fana kɔnɔ, anni Sawubana radiyallahu anhu, hadisa sahalen nana Sawubani bolo, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, a ko qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taqumu sa'atu hatta yuqatila almuslimuna alyahuda fayaqtuluhum almuslimun hatta yaqtabiya alyahudiyyu min wara'i alhajari wa sajari فيقول الحجر أو الشجر يا مسلم يا عبد الله هذا اليهودي قلفي فتعالى فاقتله إلا خرقدا فإنه من شجر اليهود. رواه مسلم. بل من حديثينا ciden ko a ko diɲɛ tɛ wuli abada fo silamɛw bɛ yahudiyaw kɛlɛ. O bɛ diɲɛ wuli taamasiyɛnw la, o bɛ diɲɛ ka ko labanw na. Diɲɛ tɛ wuli abada fo silamɛw bɛ yahudiyaw kɛlɛ. Silamɛw bɛ se yahudiyaw ma, u bɛ yahudiyaw faga fo yahudiya bɛ taa dogo kulu kɔfɛ, a bɛ taa dogo yiri kɔfɛ. Kulu in b'a fɔ, yiri in b'a fɔ, silama, Ala ka jɔn, yahudiya dogolen filɛ n kɔfɛ yan na, i ka faga. Nin bɛ kɛ. Ciden ko fo yiri kelen, u b'a fɔ ma karika de, o ye yahudiyaw ka yiri de. Ni yahudiya dogora o kɔfɛ, o tɛ kuma. Sinon diɲɛ yiri bɛɛ bɛ kuma, diɲɛ kulu bɛɛ bɛ kuma. Balimaw, ciden fana ka hadisa ye nin ye ko nin bɛna kɛ mun? Balimaw, nin bɛɛ kɔfɛ, silamɛw b'u yɛrɛ ɲininka mun na silamɛw dugukolo t'u bolo sisan? Mun na fanga t'u la dugukolo kan? Mun na u tɛ se kafiri la? Mun na dɔgɔyama b'u kan? Mun na fagali b'u kan, gɛrɛntɛ b'u kan, balawu b'u kan, degun b'u kan yɔrɔ bɛɛ? Sinon nin y'Ala ka ayaw de, u tɛ wuli. Ayiwa, Ala ye jɔn ɲuman minnu fɔ, n'olu nana don o don fana dugukolo kan, u bɛ se yahudiyaw ma, sika t'a la. Ala ko silamɛ minnu bɛ dugukolo tiɲɛ ta dɛ, mankutu minnu b'o silamɛw la dɛ, sisan ka silamɛ o mankutu de ma sabata na. N'o mankutu sabatira na, hali sisan dugukolo ta ni mɔgɔ cɛ. Mais ni mankutu ninnu sabatira silamɛ minnu ma, Ala ka lahidu kan ninnu, o b'a nɔ la dɛ. Ciden ka lahidu kan ninnu, o b'a nɔ la dɛ. Mais mun ye silamɛw sɔrɔ? Ala y'o fana sababu fɔ a ka aya dɔ la, ciden fana y'a sababu fɔ hadisaw dɔ la. Silamɛw dɔgɔyama min bɛ silamɛw kan, a sababu dɔ ye mun ye? Kuranɛ aya kɔnɔ, Ala ko qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalu iqtaraftumuha wa tijaratu takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadi fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Balima, Kuranna kɔnɔ, suratu Tawba, Ala ko ciden maa f'u ye ni aw faw a n'a denw a n'a balimaw a n'a furumusow a n'a ka kabila mɔgɔw ani a ye nafolo minnu baara k'u sɔrɔ ani a ka jago n'a ka sanni feere, jago ni sanni feere min n'a bɛ sira pɛrɛdi ɲɛ, ani a ye so minnu jɔ n'a bɛ jɛ ni so minnu ye, a bɛ nisɔndiya ni so minnu ye, ni ninnu de ka di aw ye ka tɛmɛ ne Ala kan, ni ninnu de ka di aw ye ka tɛmɛ ciden kan, ni ninnu de ka di aw ye ka tɛmɛ jihadu kan Ala ka sira la, a ye sigi ka ne Ala makɔnɔ fo n ka ɲamariya k'aw na, aw na n ka ɲamariya ka na aw ma wagati min. Ne Ala, fasigi min bɔlen don Ala ka ɲamariya kɔnɔ, ne Ala t'i kanda dɛ. Balima silamɛw, lajɛ dugukolo ka kɛ silamɛ joli joli bɛɛ ni bangebagaya ani faya kɛra sababu ye, a dɛsɛra ka diinɛ tiɲɛ baara. O silama joli joli bɛ yen a dɛsɛra ka diina baara ko n fa fa ka d'a ye ka tɛmɛ diina kan, fa ɲamarukan ka d'a ye ka tɛmɛ Ala kan, fa ka d'a ye ka tɛmɛ ciden ka taasira kan, fa ka ɲamarukan ka d'a ye ka tɛmɛ ciden ka taasira kan. A dɛsɛra ka Ala kelen pewu bato, ka Ala ka sira minɛ, a dɛsɛra ka tugu ciden ka sunna kɔ, ko parce que n fa. O joli joli bɛ dugukolo kan? Yo, Ala ko ni mɔgɔ min ni e fa de ka di ye ka tɛmɛ ni Ala kan, i fa ka di ye ka tɛmɛ ciden kan, i fa ka di ye ka tɛmɛ jihadu kan, e y'i ka baara kɛ dɛ, mais i sigi ka ni Ala makɔnɔ. Ka sigi ka Ala makɔnɔ, a bɛ mun k'i la? A m'o fɔ. Nin ye kankarimada gɛlɛn dɛ. Mun bɛna k'i la? A m'o fɔ. Ko sugu bɛɛ bɛ o la. Ala ka kɛlɛbolo, Ala ka kɛlɛbolo, mɔgɔ si t'a dɔn ni Ala kelen pewu tɛ. Ala bɛna mun k'i la, a bɛna mun bil'i la, a m'o fɔ. Balima, mɔgɔ joli joli bɛ yen, denw kanu ani denw ka ɲamarikanw batoli kɛra sababu ye Ala ko dɛsɛra ka kɛ, ciden batoli dɛsɛra ka kɛ, ko n denw. O joli joli bɛ yen? Balima, mɔgɔ joli joli bɛ yen, n balimaw ma sɔn nin ma, n balimaw ko n kana nin kɛ, n balimaw ma jɛna ni nin ye, a dɛsɛra k'Ala ta kɛ, a dɛsɛra ka ciden ka sunna kɛ. O joli joli bɛ silamɛw cɛ la bi? Balima, mɔgɔ joli joli bɛ silamɛw cɛ la bi ni furumuso kɛra sababu ye a dɛsɛra k'Ala ta kɛ, ka ciden ka sunna kɛ? Su ni tile, Ala sɔsɔ bɛɛ kɛ, Ala kota bɛɛ kɛ, muso ka d'a ye, a tɛ se ka Ala ta fɔ, a tɛ se ka ciden ta fɔ. O joli joli bɛ yen? Balima, mɔgɔ joli joli bɛ yen bi ni kabila kɛra sababu ye ka Ala sɔsɔ? Nkalon fule kabila kɔnɔ, laada jugu fule kabila kɔnɔ, bidiyaw fule kabilaw kɔnɔ, haramuw fule kabilaw kɔnɔ. Bɛɛ ɲɛ b'o la, bɛɛ ɲɛ bɛ tiɲɛ la, mais a tɛ se ka fɔ ko kabila kɔ. O joli joli ye diinɛ tiɲɛ bi? Silamɛw bɛ fanga sɔrɔ nin ka cogo di? Diinɛ yɔrɔ joli joli bɛ yen, Ala bato yɔrɔ joli joli bɛ yen, ciden ka sunna batoli joli joli bɛ yen ni kabila laada bato y'a tiɲɛ silamɛw bolo? A dɛsɛra ka kɛ co, bɛɛ b'a tiɲɛ dɔ fana, mais baara dɛsɛra ka kɛ n'a ye. Aya joli joli bɛ yen, baara dɛsɛra ka kɛ n'a ye kabilaw bolo? Hadisa joli joli bɛ yen, baara dɛsɛra ka kɛ n'a ye kabilaw bolo, silamɛw cɛ la? Wa amwalikum, nafolo, Ala ka haramu ko joli joli bɛ kɛ ni nafolow ye bi? Ala sɔsɔ joli joli bɛ kɛ ni nafolow ye bi? Diinɛ kɛlɛli joli joli bɛ kɛ ni nafolow ye bi? Tiɲɛtigiw kɛlɛli joli joli bɛ kɛ ni nafolow ye bi silamɛw cɛ la? Sanni feere jago, o ye silamɛ joli joli bali jama sali la? O ye silamɛ joli joli bali suncogo ɲuman na? O ye silamɛ joli joli bali jakabɔ la? So ɲuman jɔli, ka da so ɲumanw kɔnɔ k'u dila k'u ɲɛ, u tɛ se ka bɔ ka taa jama misiriw la, i tɛ se ka bɔ ka Ala ta kɛ, i tɛ se ka foyi kɛ. U y'u bila haramuko bɛɛ la. Silamaso joli joli bɛ dugu kɔnɔ bi ni baari b'a la? Silamaso joli joli bɛ dugu kɔnɔ bi ni dolo bɛ min a kɔnɔ? Silamaso joli joli bɛ dugu kɔnɔ bi ni dɔrɔgu feere yɛrɛ dɔn? O masakinu taridawunaha. Awa n balima, dɔgɔyama min bɛ silamɛw kan ni Ala yɛrɛ y'a yira Kuranna kɔnɔ, balawu min b'an kan, tɔɔrɔ min b'an kan, dɔgɔyama min b'an kan, fagali min b'an kan, a défaut fɔlɔ filɛ. Dɔgɔyama min bɛ silamɛw kan, défaut fɔlɔ filɛ ni aya ka taa tafsiri ta tafsiri kitabu ɲumanw na. O kɔfɛ, ciden ka hadisa nana ka ni aya fana tafsira ɲɛ. Qala sallallahu alaihi wasallam: ija tabayatum bil inati wa aqadtum ajnab al baqar wa radaytum bi jarri wa taraktum jihada, sallallahu alaikum julla la yanzuhu hatta tarju ila dinikum. Ciden fana ko sallallahu alaihi wasallam, a ko n'a ye iriba sanni feerew kɛ, bayili ina, iriba sanni feere cogo de don, feere de dabaliw de don ka taa iriba la. E bɛna mɔgɔ dɔ la sisan, minan feerela don. I b'a fɛ ka 20 000 de t'a bolo, 18 000 de t'a bolo juru la. N'i b'a sara, i b'a sara 20 000, ka 2000 fara kan. Mais i tɛ se k'o kɛ kɛnɛ kan. I bɛna a tigi ma. Ayiwa, a b'a fɔ ni minɛ ye joli ye? A b'a fɔ minɛ in, n b'a feere ma 20 000, mais n b'a juru dɔ don i la dɛ. Kalo kelen, i bɛ nin ka 20 000 sara. O yɔrɔnin kelen, o ni o minɛn in tɛ taa dɛ. I bɛ sagɛ ka feere minɛntigi ma 18 000. A bɛ 18 000 kɔnte k'a di e ma sisan. I bɛ taa n'a ye, mais ni kalo sara, i ni 20 000 bɛ na. Minɛn donkun ye mun ye yan? Minɛn in ma ta, a ma ta. A donkun ye mun ye yan? Feere ka taa yiriba ma. Awa, ciden ko ni yiriba sanni feere cogo min filɛ nin ye, n'a ye nin kɛ, ɛ ciden ka feere kɛ ka taa iriba ma, o a filɛ k'o de haramuya, k'o de ye, o de bɛ dɔgɔyama lase silamɛw ma minnu bɛ iriba jɛlen kɛ dun. A ko n'a ye feere, sanni feere kɛ, sanni feere min ye feere ye ka taa iriba ma, n'a y'o kɛ, a tugura misiw kɔ, maana ka sari don misiw la, a bɛ misiw kɔ k'a kɛ sɛnɛ ye. Aw jɛnna ni sɛnɛ in de ye. Nin tɛ komi ka sɛnɛ lagosi dɛ, mais sɛnɛ min kɛra sababu ye ka hadamaden bali Ala ka wajibi ma, k'i sugula, k'i sugula ka bɔ Ala ko ma, k'i sugula ka bɔ diina ko ma, k'i sugula ka bɔ lahara ɲini ma, sɛnɛ minnu kɛra sababu ye k'o kɛ, ciden kan bɛ o sɛnɛw de ma. N'aw jɛnna ni sɛnɛw ye, wa tarakitumu jihada, a ye jihadu to ye Ala ka sira la, sallatallahu alaikum julla, sallatallahu alaikum julla, ko Ala bɛ dɔgɔyama de lase aw ma, la yanzuhu hatta tarju ila dinikum. Awa, ko o dɔgɔyama o tɛ bɔ aw ka fana dɛ, fo n'aw sagira ka taa ka diina ma. Wala n balimaw, hadisa sahalen fana la, dɔgɔyama min bɛ silamɛw ka dugukolo kan, a filɛ dɛ, a filɛ. Foyi tɛ ni diɲɛ kanu tɛ. Ni hadamadenw ka diɲɛ kanu, ka diɲɛ bila lahara ɲɛ, ka lahara baaraw to yen. Silamɛw yɛrɛ filɛ sisan, silamɛ caman, fo Ala hinɛna kelen kelen minnu ma. Diɲɛ kanu min bɛ silamɛw yɛrɛ dusukun kɔnɔ bi, nafolo kanu min bɛ silamɛw yɛrɛ dusukun kɔnɔ bi, hali a tɛ kafiriw la, hali diɲɛ dunkɛw a t'u la. Aw bɛ fanga sɔrɔ cogo di? Awa, dɔgɔyama min b'aw kan, fagali min b'aw kan, degun min b'aw kan, a man di silama si ye dɛ, mais a sababu filɛ. Ayiwa, ciden ko bɔ wuli cogo t'a la fana koyi. An bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ. Dɔgɔyama min bɛ silamɛw kan, wuli cogo t'a la dɛ, solution si t'a la fo ciden ye min fɔ, hatta tarji'u ila dinikum. Ali solution bɛɛ ye de a ka sagi ka taa ka diinɛw de ma. N balimaw, foyi fana ma silamɛw degu bi fo diinɛ ɲuman fɔli, diinɛ ɲuman kɛli. Foyi ma silamɛw yɛrɛ degu ni o tɛ. Silamɛw yɛrɛ ye min ɲaga bi, kafiri taabolo ni kafiri ladege ni kafiri siraw, o yɛrɛ de ka di silamɛw yɛrɛ ye ka tɛmɛ silamɛya yɛrɛ ka adabuw n'a ka sariya kan. Olu ɲana ni ko kuranɛ ye min fɔ, an k'o kɛ, hadisaw ye min fɔ, an k'o kɛ, ko i bɛ mɔgɔw sagi kɔ, k'o ye sagi ko de ye. Olu ɲana tubabu hakilina ni kafiri hakilinaw, olu de ye ɛwa ko kuraw ye, olu de bɛ se ka ko dila. U ye silamɛw ka kow, u y'a to yen ka ɛwa silama caman, komi Bunu Useminu y'a fɔ cogo min, rahimahullah, a ko kafiri ladege de ka di u ye yɛrɛ ka tɛmɛ silamɛya yɛrɛ ka adabuw kan. Silamɛw bɛ bolo bɔ bolo la cogo di o la? Awa, ciden ka hadisa dɔ filɛ nin ye. N balima, dɔgɔyama min bɛ silamɛw kan, fɛn wɛrɛ tɛ koyi, diɲɛ kanu, diɲɛ kanu, diɲɛ nafolo kanu ani diɲɛ ɲini, ka ɲina lahara kɔ, ka ɲina lahara baaraw kɔ, o de dɔgɔyama bɛ silamɛw kan. Ayiwa, ciden filɛ ka nin diɲɛ kanu, nin diɲɛ ɲini, nin ni sɛnɛ minnu n'u y'an sogola ka bɔ Ala kɔ ma, ciden y'u kɛ komi kafiriya de k'i lamuruti ka bɔ diinɛ kɔnɔ. O de y'a to a ko la yanzu hatta tarji'u ila dinikum. N'i ko mɔgɔ ma sagi, a bɔra de, o a bɔra de, a taara de. Ciden ye ninnu, nin diɲɛ kanu gɛlɛn min bɛ silamɛw bolo, n'u sogolara ka bɔ Ala ko ni diinɛ ko ma, ciden y'a kɛ komi muruti de ka bɔ diinɛ kɔnɔ. Awa, ko dɔgɔyama min bilala aw kan n'o sababu ye, fura t'o dɔgɔyama la koyi. A ko fo a ka sagi ka taa ka diinɛ de ma. بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال صلى الله عليه وسلم يوشك الأمم أن تدا عليكم كما تدا الأكلة لقشأتها وقال قائل ومن قلة يومئذ نهن قال صلى الله عليه وسلم بل أنتم كشير أنتم يومئذ كشير ولكنكم قساء كقساء الشيل ولا ينزئن الله من صدور عدوكم المهابة منكم ولا يغجفن الله في صدوركم لوهنا فقال قائل يا رسول الله وما لوهن قال حب الدنيا وكراهية الموت بل hadisa sahalen wɛrɛ la ciden kisi ni nɛɛma b'a kan a tɛ ko dogolen dɔn mais ala de bɛ ko dogolen dɔn la a b'a ladɔnniya o la a b'u fɔ a ka mantɔnw ye don dɔ la ka ciden to sahabaw cɛ la a ko a ka teli diɲɛ ka kafiri bɛɛ bɛ ɲɔgɔn wele aw silamɛw kama ka na aw kɛlɛ k'a ka dugukolo minɛ aw la k'a ka nafolo minɛ aw la k'a ka bololafɛnw bɛɛ minɛ aw la k'aw mara komi dumunikɛlaw u bɛ ɲɔgɔn wele ka na u ka dumuni minɛn la cogo min dumuni min b'a kɔnɔ k'a dun ka bɔ a kɔnɔ ka dumuni minɛn in lankolon to a ko a ka teli kafiriw fana bɛ ɲɔgɔn wele aw silamɛw kama k'a kɛ o cogo de la nin don sahabaw cɛ la sahaba dɔ ko ciden ma a ko ni kafiriw bɛ ɲɔgɔn wele anw kama ka na anw kɛ nin cogo la o don an ka dɔgɔ de wa ayi ciden ko a don a man dɔgɔ dɛ a ka ca yɛrɛ de mais a ka caya nafa de t'a la a bɛ komi ji kanka ani ji ɲama ji woyo n'a wulila kanka min ni ɲama min b'a sanfɛ a dɔw silamɛw a ka caya b'o cogo de la caya fu de don a ka jama ɲama de y'aw ye nafa si de t'aw la dugukolo kan parce que ala ta tɛ ciden ta tɛ mɔgɔ ɲuman minnu tɛmɛna aw kan a t'u ta kan donc a bɛ komi ji ɲama de ani ji kankan awɔ dɔrɔn tɛ dɛ ciden ko aw silamɛw juguya min aw silamɛw ka siranya min bɛ aw juguw dusukun kɔnɔ ala bɛ silamɛw ka siranya foosi ka bɔ juguw dusukun kɔnɔ yara silama fɔlɔw kafiriw tun bɛ siran u ɲɛ dɛ juguw tun bɛ siran u ɲɛ dɛ mais aw ala b'aw aw ka siranya foosi ka bɔ jugu dusukun kɔnɔ de jugu tɛ siran aw ɲɛ tuguni jugu si tɛ min bɛ siran aw ɲɛ o dɔrɔn tɛ dɛ ayiwa aw dusukun kɔnɔ ala bɛ lafu de bila aw dusukun kɔnɔ aw silamɛw ala bɛ lafu de fili aw dusukun kɔnɔ sahaba dɔ ko ciden ma nin ye lafu cogo jumɛn ye lafu ye lafu cogo jumɛn don ciden ko diɲɛ kanu a wagati a don aw silamɛw bɛ diɲɛ de kanu a bɛ saya kɔ saya man d'aw ye balima ciden ni hadisa fana la ani hadisa fɔlɔ ani aya in na ninnu bɛɛ ye mun yira silamɛw ka diɲɛ kanu de b'u lafu dugukolo kan k'u dɔgɔya ka dɔgɔyama lase u ma silamɛw ka diɲɛ kanu nafolo kanu u bɛ baaraw kɛ diɲɛ de ye ka lagara to yen ka lagara baaraw to yen o de bɛ dɔgɔyama lase silamɛw ma n'i ye kurana ayaw lajɛ ka ciden ka hadisaw lajɛ dɔgɔyama min bɛ silamɛw kan ko wɛrɛ tɛ koyi diɲɛ kanu dɔrɔn don ni hadisa fana la ciden ko a bɛ diɲɛ de kanu ka baara kɛ diɲɛ ye su ni tile ka diɲɛ ɲini ka ɲina lagara kɔ ka ɲina lagara baaraw kɔ ɛ silamɛw de ta de ta fɔ ɲɔgɔn ye i yɛrɛ woloden tunga la n'a y'i wele aa i jija dɛ i taara nafolo ɲini de la dɛ i taara baara ɲini de baara de kama dɛ i ma taa sali kama dɛ i ma taa misiri kama i ma taa silamɛya kama dɛ ni silamɛya don silamɛya bɛ mali ko silamɛw yɛrɛ de bɛ nin fɔ denw ye aw bɛ fanga sɔrɔ ka taa min jugu bɛ siran aw ɲɛ ka taa min aw ye diɲɛ kanu O de ka ka ɲɔgɔn encourager ni bato ye, ka ɲɔgɔn encourager ni misirilata ye, ka ɲɔgɔn encourager ni ala kow kɛli ye. Ayi, o tɛ ye dɛ. An bɛ ɲɔgɔn décourager ka bɔ ala kow yɛrɛ de ma. Silama silama y'a cɛsiri sisan de ko bato, k'i cɛsiri diina de kama, ko i ka diina tiɲɛ de ɲini ka baara kɛ n'a ye kabila in kɔnɔ, kabilaw yɛrɛ ninnu kɔnɔ, mɔgɔ si t'i fɛ. Hari u ka ko sɔbɛ, u t'a sari ma koyi. Mɔgɔ cɛsirilen kabila kɔnɔ ko bato ni diina ni diina tiɲɛ ni tawhidi ni sunna, kabila ma bila mɔgɔ si kɔntɔrɔ la k'e bɔ. E ɲɔgɔn fugari tɛ, e ɲɔgɔn naluma tɛ, hakilina yɛrɛ tɛ e la. U tɛ hakilina yɛrɛ ɲini e fɛ, o ko a tɛ fɛn kalama. Su ni tile, min bɛ diɲɛ ɲini k'a d'u ma, u ta hara ɲini cogo n'a sɔrɔ cogo dɔn, o de bɛ tanu, kow bɛ sara o de ma. Hari n'a y'a sɔrɔ a bɛ dɔrɔgu de ta, a bɛ dɔlɔ de min, hari n'a y'a sɔrɔ hakilintan don, kow bɛ sara ale de ma. An ɲɛ tɛ kabilaw cogo la. Kabilaw jɔlen don wa? Duw jɔlen don wa? Kinw jɔlen don wa? Diɲɛ kanu y'a bɛɛ tiɲɛ hadamadenw bolo, ka silamɛw ka ko bɛɛ tiɲɛ. Wala n balimaw, silama kana baga ɲɔgɔn ma kɛwɛrɛ la. O nin ko ninnu kɛlen filɛ, dɔw bɛ taa baga bagu silama jamanaw dɔ masakɛw ma dɔrɔn, k'a to k'u wele, ka to k'u wele minbariw kan, k'u nani, k'u jalaki. I yɛrɛ jalaki fɔlɔ kɛ. E min yɛrɛ bɛ minbari kan, e yɛrɛ bɛ cogo di silamɛya kɔnɔ fɔlɔ? Silamɛw ka dɔgɔyama min filɛ nin ye, min bɛ dɔgɔyama bɔ silamɛw kan, ciden m'a dilo arabu ko la, o a m'a dilo arabu jamana ko la. A ko silamɛw de bɛ yahudiyaw kɛlɛ. A ko ni yahudiya dogora kulu kɔfɛ, yiri kɔfɛ, kulu in b'a fɔ silama de, a b'a fɔ ala ka jɔn de, a t'a fɔ arabu. Arabu na, a bɛ n kɔfɛ yan, kulu t'o fɔ ya musilimu ya abudalayi. Silamɛya ni ala jɔnya in de fɔra, arabu ko tɛ o, arabu masakɛ ko tɛ. Arabu y'a dɔn tɛ, u y'a bɔ tɛ. Ni arabu masakɛ masina y'a dɔn tɛ, y'a bɔn tɛ. I bɛ kɔrɔfɔli la minbari kan, e yɛrɛ dun. Nin ko dilolen tɛ arabu ko la koyi. Ko in dilolen bɛ silama ko de la. Ko in dilolen bɛ ala ka jɔn ɲuman ko de la. Yarisuha ibadiya salihuna, jɔn ɲuman ko de fɔra. O kurana aya fila min kalanna, u bɛ saba, ala ye jɔn ɲuman ni muminiya ni limaniya ni baara ɲuman de f'u kɔnɔ. A ma arabu ko fɔ dɛ. A dilolen tɛ arabu ko la, a dilolen tɛ arabu jamana ko la, a dilolen bɛ silamaw de la. Fo silamaw, aw de ka ɲɛ. O de y'a to ni ko nana, bɛɛ kana to ka cogo bɛ ko la ka kuma ni yɛrɛ ye. N ko o adabu yɛrɛ bɛ silamaw jɛ. وقال تعالى وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أجعوا به ولو ردوه إلى رسول وإلى أولي الأمر منهم ولو ردوه إلى رسول وإلى وأولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. Nin ye kuranɛ aya ye. O ala ko silamɛw filɛ dɛ, a ko ni ko min nan'u ma, ko min ye hakilisigi ko de ye, u bɛ ko min ye siranya ko ni jɔrɔ ko de ye, u b'a cari, bɛɛ b'i ta fɔ a la. Ala ko ni silamɛw tun ye ko in sagi ka taa ciden ma, wa ila ulil amri minhum, an'u ka kow ɲɛmaw. I bɛ jamana min kɔnɔ, ni o ko sugu nana, nin ko sugu nana diɲɛ kɔnɔ, bɛɛ kana kuma u la n'u yɛrɛ ye. A ye kow sagi ka taa ka jamana masakɛw ma. N'olu ye hakilina min ye, n'u y'a bɔ, a bɛ kuma n'o ye. A ka ko ninnu sagi ka taa dɔnnikɛbaga belebelebaw ma. Ni ko cunnen min nana silamɛw la diɲɛ kɔnɔ, bɛɛ kana kuma la fɔlɔ, bɛɛ kana i ta fɔ a la fɔlɔ. A y'a sagi ka taa dɔnnikɛbaga ba minnu b'aw cɛ la, a ka karamɔgɔbaw de lamɛn, ka karamɔgɔbaw ka kitabu lajɛ, ye kitabu minnu dilan nin ko suguw kan, i ye fatawa minnu kɛ nin ko suguw kan, a ye taa olu de lajɛ fɔlɔ. Olu ye min fɔ nin ko sugu la, a fana k'a fɔ. U k'aw ka jɔ yɔrɔ min, a ka jɔ ye. Mɛ ni ko min nana silamɛya la sisan, bɛɛ bɛ taa fɔ ni yɛrɛ minbariw kan, gɛrɛdaw na, barodaw la, bɛɛ b'i ta fɔ ni yɛrɛ ye. O tɛ silamɛya adabu ye. O k'a sɔrɔ e b'a kɛ ka kuma ko min na, i t'a ɲɛdɔn yɛrɛ, i tɛ foyi dɔn a la, i tɛ ɲɛsi dɔn a la, fo i bɛ minnu mɛn réseaux sociaux la. O fana kibaruya sugu bɛɛ b'a la, fasigi kumaw b'a la, nkalonw b'a la. Alimami tɔw bɛ taa kuma olu de ni minbariw kan. Ninnu tɛ silamɛ adabu ye. O donc dɔnnikɛbagabaw de kumana ka tɛmɛ, a'immati ahali sunna wal jamaa, karamɔgɔbaw. A dɔw fatura, a dɔw bɛ ɲɛnamaya la. Ni nin ko sugu nana, a ye sagi ka taa olu ka kitabu ma, a ka sagi ka taa kasɛtiw ma. Nin ko sugu la, u ye min fɔ a la, a ka baara kɛ n'o ye. Mais bɛɛ kana to ka kuma ni yɛrɛ ye ten, ka ɲɔgɔn jalaki fu, ka ɲɔgɔn nani fu, k'a sɔrɔ ko in jubaju bɛ e yɛrɛ kan. Silama ko de fɔra, silamaw, a ye ɲɛ, a ye ɲɛ. Masalul muminina fi tawadduhim wa tarahumihim ka masali jasari le wahidi idha istaka minhu udu tadaa lahu sairul jasari bi sahri wal huma. Ciden ko muminiw misaliya, u ka ɲɔgɔn kanu an'u ka ɲɔgɔn nɛɛma ani ka hinɛ ɲɔgɔn ma, a bɛ komi farikolo kɛlɛ. Ni sufɛ kelen banana farikolo la, farikolo tɔ bɛɛ b'a siɲa sɔrɔ, a bɛɛ b'a kalaya sɔrɔ. Almuminu lilmumin kalbunyanu yasuddu baduhu bada. Muminu bɛ komi kogo de, a bɛ ɲɔgɔn giriya de, ka ɲɔgɔn giriya. Mais ni nin ko sugu nana, a bɛ komi dɔw sigilen bɛ, dɔw yɛrɛ sigilen bɛ arabu jamanaw de ɲɛ, dɔw yɛrɛ sigilen bɛ ka arabu masakɛw ka occasion de kɔnɔ, a b'u nani cogo min. Nin ye hɛrɛ ye wa? Nin tɛ hɛrɛ ye silamɛya ma. O silama i ɲɔgɔnna silama bɛ ɲɔgɔn giriya de, ka ɲɔgɔn defa, ka ɲɔgɔn dɛmɛ, ka ɲɔgɔn wele ka taa tiɲɛ ma. An bɛ Ala deli, silamɛw, dɔgɔyama min bɛ silamɛw kan, min bɛ Palestine, bɛɛ b'a dɔn, fagali min bɛ, bɛɛ b'a dɔn. An bɛ Ala deli, Ala ka kɔrɔta, Ala ka ni silamɛw tanga, Ala ka n'u kɔlɔsi, Ala ka silamadenw kɔlɔsi ye, Ala k'u tanga ye. Tɔɔrɔ mun bɛ yen, gɛrɛntɛ min bɛ yen, fitina min bɛ yen, fagali min bɛ yen, Ala ka kɔrɔta ka juguw sogola n'u yɛrɛ ye, k'u halaki, k'u lamaloya, ka silamɛw kisi u tɔɔrɔ ma. An yɛrɛ ka jamana kɔnɔ, gɛlɛya minnu bɛ, Ala k'u wuli. An bɛ nin kurako gɛlɛya minnu na, Ala k'u wuli. An ye min fɔ jamanadenw, an ka sabali. Gɛlɛya b'a la, tɔɔrɔ b'a la, minnu b'a ɲɛɲini na. An bɛ Ala deli, an ka faamaw, Ala ka ɲɛ yira u la. Gɛlɛya min bɛ kuranko in, Ala ka ɲɛ yira u la. Min ye a gɛlɛya wulili, Ala ka a sababu don u bolo la, u ka se ka gɛlɛya wuli, bɛɛ ka lafiya. Mais jamanadenw fana ka sabali dɛ. An kana ninnu kɛ occasion ye k'an bɛ wuli ka fitina wele, fitina wɛrɛ wuli jamanaw kɔnɔ, k'an sagi ka taa kɔfɛ dɛ, k'an jigi dingɛ wɛrɛ kɔnɔ dɛ. An ka kɛ sabalibaga, an ka muɲu, an bɛɛ ka Ala deli su ni tile, bɛɛ ka Ala deli i ka sujudu, i ka fɛnw na. Hadamaden bɛ Ala deli fɛn bɛɛ la, i ka diɲɛ ko, i ka lagara ko, i bɛ Ala deli a bɛɛ la. An ka Ala deli, Ala b'a wuli cogo min, Ala ka gɛlɛya wuli ka bɔ an kan. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين، وذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.